An balima bamanankɛmɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ ɲɛsin aw ma nin waati in b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen bɛ jabaraniw kɔrɔ yasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV Serifila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'o kuma selen bakuruba kunnafoniw na Haut Conseil des collectivités ale ye a ka baara nundunnu kɛ min kɛra tɛnɛn don Novembre kalo tile 4 san 2019 ka kɛɲɛ ni jamana minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé ale ka yamaruyaw kɔnɔna na. Minisiriso min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin subahana mansiw ma n'an b'a wele ko ministère de l'économie numérique ale ni kunnafonidilaw jɛra ka tilerafana dun dɔ kɛ min kɛra tarata Novembre kalo tile 5 san 2019 dunanjigisoba Maeva Palace la ni fila na kɛ bi bamanankan na kunnafoniw na kumabaw ye an bɛna minnu kɔnɔ kuma walawala ye waati kungurunin aw bisimila. An ka foli ni waleɲuman dɔn o bɛ ɲɛsin aw ma nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na an y'a da sera ma bakuruba kunnafoniw na Haut Conseil des collectivités n'ale ye jamana fanga bonda dɔ ye a ye a ka baara nundunnu kɛ min kɛra tɛnɛn don Novembre kalo tile 4 san 2019 a kɛra a jabala la Bamakɔ kurakaw fɛ yen nɔ minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé baaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale ka yamaruya kɔnɔna na a kɛra minisiri ɲɛma ani a ka gouvernement maa caman ɲɛna ka fara politiki maa wɛrɛw ani société civile an ka ɲininikɛla Amadou Diallo n'a ka jatala Samba Traoré olu tun bɛ Serifila jabaraniso tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. Haut Conseil des collectivités n'ale an ka jamana fanga bonda ba dɔ ye min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛɛ fanga binakun kan a y'a ka sigiliba n'o y'a ka deuxième session ordinaire san 2019 o baaraw kɛra fɛ n'a bi kuntagala janya ka se fɔ décembre kalo tile 3 san 2019 ma ni session in senfɛ u dana se fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sɛbɛnfuraw olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman min kalifara u ma jamana gouvernement fɛ a ma ɲɛma a ka laseliw senfɛ a ye foli ni barikada ta ka ɲɛsin jamana société civile ani dɛmɛbaga jɛkulu ma ka sabu kɛ u ka dɛmɛ an'u ka wulikajɔ u nɔfɛ su ani tile. Nin n'a ɲɔgɔnna na n'an bɛ nin daminɛ don na kalo kelen tɔ ye conseil ye mais a daminɛ don na an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ wele gouvernement mɔgɔ b'o la an sigiɲɔgɔn diplomatiw b'o la jamana yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔkɔrɔbaw kodɔnnaw ladatigiw société civile ani mɔgɔ ka se politiki mɔgɔ yɛrɛ ma an bɛ nin bɛɛ lajɛlen wele ma dɔn n'i y'a kɔlɔsi bi chef de la majorité tun bɛ yan n kun ye chef de file d'opposition fana wele bon n m'a yɛrɛ ye mais hakili la yɛrɛ na k'a ka ciden bɛ salle kɔnɔ donc an b'olu bɛɛ wele bi ɲɔgɔn don ka na an ka kuma daminɛ na ka tɔnsigi kun f'u ye ani k'a f'u ye ko minnu kɛra jamana kɔnɔ bi min ye ko minnu bɛ jamana kɔnɔ ka hakilinaba dɔw di olu kow kan. Haut Conseil des collectivités ma ɲɛma a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila maliyɛnw ma kan bɛn ani cɛbɛn bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ baw a ka fɔla o dɔrɔn de bɛ se k'a to jamana in a ka ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na ani lakana olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman minnu jɔrɔna koba bɛ jamana ɲɛmaw la an bɛ don min na i ko bi wasa o ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jalatigɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na. Min ye insécurité ye ayiwa e ɲɛ b'a la an ka sɔrɔsiw bɛ cogo min na u bɛ baara la bon jamana gɛrɛ mɔgɔ minnu nana ani Nations Unies ni fɛn minnu nana olu bɛ k'u dɛmɛ halisa k'olu fana fo la mais k'a yira bi min b'i ye maliyɛn den yɛrɛ bɛ an ye wele ka mun fɔ o la maliyɛn den bɛɛ k'i hakili to yɛrɛ la bɛɛ k'i hakili to yɛrɛ la bɛɛ hakili sigi bɛɛ k'i ɲɛ majɔ bɛɛ ka kɔlɔsili kɛ an y'o ɲini maliyɛn den bɛɛ fɛ ka tila k'a ɲini k'a fɔ gouvernement ye baara ko sɔrɔsiw ka labɛnni min daminɛ walahi an bɛ ala deli ala ka gouvernement se o la an bɛ gouvernement encouragé o la bi min bɛ yen a ka se ka an ka sɔrɔsiw ka minɛ sɔrɔ bi min bɛ yen an ka se ka an ka sɔrɔsiw yɛrɛ hakili sigi u ka dɔn k'a fɔ u bɛ baara la faso ye faso b'u kɔ bi faso b'u kɔ ɲɛ wa a mana tigɛ da da la faso bɛ yen donc an ka hakili sigi o la k'a fɔ a mana kɛ cogo cogo o n'anw don ala n'ala sɔnna ma fana
u bɛ dɛmɛ u ka baara la bi u bɛ dɛmɛ u ka siniɲɛsigi la. Ni cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana ka ɲɛta a sabatiliko ɲuman na ani bɛɛjɛ fanga lawaleyali la a ma ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko ale ka nin cakɛda in u ka nin sigiliba in senfɛ u dan na se jamana ɲɛmaaw kɛlen bɛ ka sigi ka fɔ min bila sen kan an bɛ don min na ko bi an ka jamana kɔnɔna na n'an b'a wele ko dialogue national inclusive ni a bolo dalen bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ o nafa min bi si jamana ma ani fiɲɛ minnu b'a la ka ɲɛsin an ka bɛɛjɛ fanga ma u dan na se nin bɛɛ lajɛlen ma u ka nin sigili hokumu kɔnɔna na. Anw bolo bi maliyɛn den bɛɛ cɛ ni muso denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔ bɛɛ ka ɲinɛ i yɛrɛ kun kɔ ka i ɲɛsin Mali ma bi k'a ɲini an ka sigi yɔrɔ kelen ka bɛn kuma na a mana gɛlɛya cogo cogo ka bɛn ko la ka fɛn dɔ dilan ka Mali labɛn Mali siniɲɛsigi labɛn min an bɛ minnu to an denw bolo komi an faw ni an bɛnbaw y'a to an bolo cogo min diɲɛ k'a dɔn ko maliyɛnw a mana ga cogo cogo n'u sera ka kuma u bɛɛ bɛn ko la o de tun ye an faw ni an bɛnbakɛw taga sira ye o sira sa an k'o yɛrɛ diɲɛ bɛɛ la parce que olu ka taga sira o an bɛɛ b'an waso de la bi n bɛnbakɛ y'a kɛ tan n mɔkɛ y'a kɛ tan n buruju y'a kɛ tan donc an yɛrɛ ka se ka bɛn sa k'o dilan bɛɛ ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ k'o ko dilan k'o bila an denw ɲɛ Mali bila an denw ɲɛ anw ye wele kan bila jɛkasigi min bɛ nana. U ka nin sigiliba in ni a kuntagala bi janya ka se décembre kalo ma a baara nundun hokumu kɔnɔna na sanga kelen tasi bila kɛra ka ɲɛsin maa minnu binna an ka jamana lakanali hokumu kɔnɔna na n'o ye an ka finitigilakaw ye min kɛra Indeliman. Fanga ni jɛkulu Mouvement pour le Mali bakurubala MPM n'ale wasade adi ɲagadu ka fanga ɲinitɔ ye a ka bolofara min bɛ Kolokani cercle kɔnɔna na ka sanga n'u ka baaraw bolodatogo ye u y'a kanu k'u ka baara nundunnu kɛ min kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen parti kanubagaw a lafasabagaw ani a dɛmɛbaga jɛkulu fɛ ka bɔ Kolokani a n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen na u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kolokani kana kɛ nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen sira ye min kɛra nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na n'a kɛra sibirido novembre kalo tile 2 san 2019 Kolokani dolanti terrainba kan maaba caman yera kɛnɛ kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Samayira Sanogo a n'a ka jatala Fuseni Keita Sherifila Jabarani So tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. Moto klaxon kan ka fara nisɔndiya ani muguri kan olu de kɛra kɛwalew ye ka Mouvement pour le Mali MPM ɲɛmaaba Honorable Adi Ɲangadu a n'a ka taamadenw kunbɛn bonya ni karama kɔnɔna na Kolokani sibiridon novembre kalo tile 2 o kɛra dugukolo ŋunadon dɔ ye Bɛlɛdugu faaba kɔnɔna na baw a kɛra wasa don ye Mouvement pour le Mali MPM tɔndenw fo ka taa se a kanubanciw bɛɛ lajɛlen bolo baw o don de MPM ka baaraw sɛbɛkɔrɔninw donna Kolokani cercle kɔnɔna na. An nana ka Kolokanikaw ka rentrée politique de kɛ an nan'u ka rentrée politique kɛ pour que ka se k'u ka section bila en place baara in kɛra ne bolo nisɔndiya ye parce que Kolokani cercle kɔnɔna la yan nɔ commune tan de bɛ yen nɔ a commune tan bɛɛ lajɛlen parti b'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ parti bɛ commune tan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bon a commune tan fana bɛɛ lajɛlen an filɛ yɔrɔ min na bi bi in na a bɛɛ représenté len don yan nɔ bi. Madi Fofana o min kɛra section MPM Kolokani ɲɛmaaba ye ni a bureau tɔndon bɛ taa bila mɔgɔ 64 na a y'a ka nisɔndiya ani wasa yira a ka dantigɛliw la ka sanga ni danaya min tara ka da ale kan ni ka sɔrɔ ka welewele kan bila tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma cogo min na o bɛ se ka dɔ fara wulikajɔw kan kunnawolo bɛ se sɔrɔ o fɛ ka sanga ni kalafili nataw baaraw ye. Donc nisɔndiya min mɛnna n tɛ se ka nisɔndiya fɔ ka se a dan na donc o la vraiment n b'u fo. n b'a ɲini fɛ hali bi an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka wuli k'an jɔ parti baara min daminɛna baara nin bɛ se ka continuer cogoya min na parce que n'i y'a ye section sigira o b'a sɔrɔ sous section sigira commune bɛɛ la mɔgɔ minnu y'o baara kɛ o mɔgɔ kelenw de nana ka na section sigi bi donc section ka sigili la vraiment a bɛnna ma a diyara n ye an minnu ye ɲɛmɔgɔ ye bi o t'a yɛrɛ k'a fɔ an dɔrɔn bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ parti kɔni ye mɔgɔ camanba de ye dɔw bɛ bila bureau la ka baara de kɛ an kɔni baara kɛ bureau dɔrɔn de ye an tɛ se ka ko wɛrɛ kɛ ni militants tɛ donc an b'o ɲini u bɛɛ fɛ hali bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma anw dara ɲɛfɛ mais an tɛ se ka fosi kɛ n'olu tɛ.
Wasaden Adi Nyangadu o min ye Mouvement pour le Mali MPM ɲɛmaaba ye a ka dantigɛliw la a ye a ka nisɔndiya ani wasa yira kosɛbɛ ka sanga ni cɛw ani muso ninnu ma minnu ka wuli kajɔ bɛnbɛn walasa Adi Nyangadu ka hakilinaw bɛ se ka cari Bɛlɛdugu faaba kɔnɔna na a ka ja ka Mouvement pour le Mali MPM tani ka yanga Kolokani cercle mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogo min na. Kolokanikaw an nisɔndiyara an ye min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ. Section min présentera Anna ma ɲanaman ko dan do responsable de do mɔgɔ minnu do maaw do maa minnu ye dutigiw ani guwatigiw ye donc an ka foli b'u ye an b'a f'u ye fana ni Ala sɔnna ma an ka dɛmɛ ni Ala sɔnna a kɔ tɛ tigɛ an se ye min ye an b'o kɛ. Ko zirabola bɛ ntolen bɔ a fɛ kumadɔnnaw ko ten ka sanga ni o de kadira kɔnɔna na Wasaden Adi Nyangadu nin kɛnɛ in baaraw kɔnɔna na a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri cɛdenw ma minnu ni tora jamana kumabɔli baaraw la ka sanga ni babanci kɛwalew ye an ka jamana kɔnɔna na ni ka sɔrɔ k'a ɲini maliyɛn cɛ ani muso fɛ an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ka hakilinaw kɛ kelen ye a ka ja ba Maliba bɛ se ka segin a cogoya la i n'a fɔ kɔrɔlen. An ka président kɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture a y'a fɔ ko nin guerre nin ko an kelen tɛ se fɛn min fɔra k'e kelen tɛ se ni e yɛrɛ tɛ bɛn kɔnɔ dun maa wɛrɛ b'i dɛmɛ wa donc an ka kɛ bɛn kɔnɔ yalasa maa wɛrɛw bɛ se k'an dɛmɛ an ka se ka nin bɔ an da la n b'a ɲini Mali den bɛɛ fɛ bɛɛ k'a faamu nin wagati tɛ kɛlɛ wagati ye nin wagati tɛ ɲɔgɔn dɔgɔya wagati ye nin wagati ye duwawu ye minnu banna Ala ka hinɛ u la minnu banana Ala k'u kɛnɛya minnu bɛ yen Ala k'u niw kisi u donna sɔrɔsiya la yalasa ka Mali de kunnawolo Ala k'a kunnawolo d'u ma. Ka kɔn ni kɛnɛ in sigili baaraw ɲɛ délégation bureau national tɔgɔ la o taara bɔɲɔgɔnko kɛ Kolokani maabakɔrɔw ye a ka ja MPM section président d'honneur dugu imami fo ka taa se a dugutigi ma an ma ladɔnniya k'a fɔ Mouvement pour le Mali yɛrɛ ye tɔn ye min sigira sen kan ka bɛn ni marisikalo tile 27 ye san 2018 wa a bilama a sɛbɛkɔrɔ gili dɔnmɛ baw Wasaden 11 fo ka taa se conseiller bayirikaw caman bɛ a bolo. An da sera ma bakuruba kunnafoniw kɔnɔna na ministre so min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a ka baaraw ɲɛsinnen bɛ subahana mansin o jalaw tigɛli ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye ministère de l'économie numérique n'a ministre ɲɛmaa ye madame Kamisa Kamara ye ka sanga ni a ka baaraw bolodacogo ye a n'a ka laɲini a y'a kanu ani kunnafonidilaw ka jɛ ka tilelafana don dɔ labɛn ɲɔgɔn fɛ min kɛra tarata don novembre kalo tile 5 san 2019 ni tilelafana dun ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ a kun t'i dɔwɛrɛ yasa u bɛ se ka hakili falenfalenw kɛ cogo min na a ka ministeriso ka baaraw kan ani baaraba minnu bolodalen b'u fɛ yasa a ka se ka ɲɛfɔli kɛ o kan kunnafonidilaw ye a kɛra an ka ɲininikɛla Mariétou Diallo ani Dramane Mali ɲɛna an ka jɛ k'u ka sɔrɔliw ɲɛmada. Bamananw ko k'aw bolo don ɲɔgɔn fɛ dumuni na o bɛ badenya bɛn ani kelenya sinsin. Kamisa Kamara économie numérique ani prospective ministre a ye kunnafonidilaw wele ka na dumuni kɛ ni ka masala ale ka cakɛda baaraw kan ani donna nataw la baara minnu bolodalen no. Ministère ɲɛsinnen don téléphone ko ani internet ko ani prospective ni ko prospective jamana si tɛ se ka développer ni prospective prospective kɔrɔ ye mun ye an bɛ jateminɛ kɛ yanni san 5 yanni san 10 dunkafa sira la mun ka kan ka kɛ sira dilan sira la mun ka kan ka kɛ l'école jɔ sira la mun ka kan ka kɛ donc an ye journalistes wele ka f'u ye an ka ministère an ka kan ka nin baara de kɛ an y'u wele fana kibaruya laselaw pour k'u k'a dɔn an ye baara minnu kɛ kabini ministère nin nana an ye baara minnu kɛ ka ɲɛsin musow ma an ye baara min kɛ ka ɲɛsin jeunes ma minnu b'a fɛ ka entreprise créer minnu bɛ wele start-up an ye baara min kɛ ka ɲɛsin fana l'écoledenw ma an ye dɛmɛ min d'u ye an y'aw wele fana an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wasa i mana baara kɛ cogo o cogo ni kelen y'a kɛ ni mɔgɔw t'a dɔn i bɛ baara min na a bɛ k'i ma baara kɛ bi bi in na i bɛ baara o baara kɛ ni kibaruya laselaw n'olu m'a lase jama ma mɔgɔw t'a dɔn k'i bɛ baara min na u t'i ka sɛgɛn dɔn wa an bɛ baara min fana na ni aw t'an kɛrɛfɛ fɛn dɔw bɛ yen an t'olu dɔn
aw de bɛ se ka kibaruyaw las'a ma an y'a mɛn ko nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan o de la an y'a wele an b'a fɛ san kɔnɔ san o san siɲɛ 2 siɲɛ 3 an ka ɲɔgɔn ye an ka masala min b'aw kɔnɔ aw k'a fɔ an ye an bɛ se k'aw dɛmɛ cogo min an fana b'a ɲini aw fɛ aw k'an dɛmɛ an ka baara bɛ se ka yiriwa cogo min a bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min projet ba min b'an bolo bi bi in na o tɔgɔ Mali numérique o ni TNT ministère de la sécurité bɛ baara kɛ ni caméra de surveillance min ye ka jamana kɔlɔsi caméra wɛrɛw bɛ fara o kan caméraw bɛ fara a kan Bamako dɔ wɛrɛw bɛ fara a kan Segu Mopti Sikaso Tombouctou o projet tɔgɔ ko projet Mali numérique donc o projet o bɛ na communication améliorer o bɛ na dɔ fara fana jamana lakani kan quoi parce que caméra de surveillance b'a la. Ni tilela dun in senfɛ journalistiw bɔra ka caya ka fara Kamisa ni a ka jama kan fo ka taa se cakɛda bolofara minnu bɛ yen olu ɲɛmaw ma hakili falenfalenw kɛra cogo min na Kamisa Kamara ka minisiriso o baaraw bɛ se ka ɲɛdɔn ni y'a kun cɛ ni hakili falenfalen ye don n'a nataw la minnu bɛna don a ka baara hukumu kɔnɔna la. Ka kɔn u ka tile 3 sigili labɛnw sabatili ko ɲuman ma cakɛda kɛrɛnkɛrɛnni min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bi ɲɛsi Mali baarakɛlaw u ka lakana an'u ka kɛnɛyako olu sabatili ko ɲuman ma n'an b'a wele ko société malienne santé sécurité ale ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi min kɛra tarata don novembre kalo tile 5 sanba 2019 a kɛra Mali mɔbaso olu tɔgɔla soba kɔnɔna na n'o ye maison des aînés maba caman yera nin kɛnɛ kɔnɔna na ani nin cakɛda maa ɲɛmaw yasa u ka se ka kunnafoni latikaw di kunnafoni dilaw ma an ka ɲinikɛla Samara Sanogo an'a ka jatala Ibrahima Kulibali u ye min sɔrɔ ka bɔ yen nɔ an ka jɛ k'o ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Ni hakili fɔlɛfɔlɛ kɛnɛ min sigila sen kan société malienne santé sécurité au travail a bɛ bila minɛn kɔnɔ min bɛ tali kɛ labɛnw okumu kɔnɔna na ka ɲɛsin hakili fɔlɛfɔlɛ don dɔ ma min bɛ wele ko journée d'échange sur la sécurité et la santé des travailleurs au Mali. Bi lajɛrɛ ye don nabila de parce que an kɛlen ka alamisa don ɲɔgɔn ye ba dɔ kunbɛn. Donc bi lajɛrɛ ye ka aw ladɔnniya o don na alamisa don n'o bɛ kɛ 7 novembre ye hôtel Salam la société in kelen ka ɲɔgɔn ye dɔ boloda min bɛna kuma don kelen kɛrɛnkɛrɛn an bɛ hakilina falenw kɛ min na santé sécurité au travail la Mali kɔnɔ. Hakili fɔlɛfɔlɛ kɛnɛ sigi min bɛ kuma lakana kɛnɛya baara kɔnɔna na mun de don kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ka laɲini ye mun ye. Santé sécurité au travail ye min ye kɛnɛya bolofara min ɲɛsinnen don lakanani ma o ni kɛnɛya yɛrɛ bolodali la baarakɛlaw ye baarakɛyɔrɔw la o de ye santé sécurité au travail donc fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi min bɛ se ka kɛnɛya o ni lakanani na don baarakɛyɔrɔw la k'a sɔrɔ baara ma kɛ mɔgɔw ma degun ye baara ma kɛ u ma kɔlɔlɔ ye. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ na sigi ka hakili fɔlɛfɔlɛ kɛ a kan sécurité santé au travail cadre kɔnɔna na sɔnni na sigi fɛn caman kan walasa faamuya ka se sɔrɔ maaw fɛ minnu bɛna tali kɛ nin baara in na. Tile in kɔnɔna na an bɛ ɲɔgɔn na hakili de jigin ka et puis ka falenfalenw kɛ dɔnniya kura minnu bɛ kɛnɛ kan ka min ɲɛsinnen don kɔlɔlɔ dɔw ma ka ɲɛsin baarakɛlaw ma n'a bɛ f'o ma journée d'échange. An ma ladɔnniya k'a fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi walasa ka hakili falenfalen kɛ sécurité et la santé des travailleurs au Mali o min bɛ a tako sabanan na a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sigi sen kan ka bɛn ni novembre kalo tile 7 nataw ye Mali faaba kɔnɔna na. Baara nundoni dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔna na n'a bi tali kɛ ɲɔgɔndan min labɛnna Jamiyatu Ansardini fɛ ka ɲɛsin an balakaw ma minnu bɛna wajulu kɛ u dugu kɔnɔna na ni a baara kɛrɛnkɛrɛnnen n'a kɛra sibirido novembre kalo tile 2 sanba 2019 a kɛra Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw olu ka tɔnba n'o ye Haut Conseil islamique du Mali ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma
ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyido sherif usman madani haidara ale ka yamaru kɔnɔna na an ka ɲinikɛla fatumata yaya kane abudulayi sogodogo nuhum kone u kɛra nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen shere sherifla jabaraniso tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. Aminata Bari, Zeinabu Sempara, Fadima Yatara, Fatoumata Suko, Jamilatu Dambele, ani Tɛnɛnba Traoré olu de kɛra musobaw ye minnu ni u bɛna ɲɔgɔn dan kɛ wajulu nasiraw kan. Nin ye musobaw ye minnu ni u lakɔkɔra wajulu sira fɛ. Wajulikɛlaw ka kulu min bɛ ADN Mali kɔnɔ ni u k'a ma ko Uduhu National. A laɲini ti dɔwɛrɛ ye o de ye ka fanga don ansarumusow ka wajulu la min ni o hakili ɲuman bɔra an fa n'an karamɔgɔ la Seyidi Sherif Usman Madani Haidara. Musobaw fana minnu bɛ tɔn kɔnɔ n'u formena ni an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ka diɲɛ cɛw bɛ diinɛ lase cogo min na musow yɛrɛ ka lase ten o kuma o muso mɔgɔ damadamani de taara a camanba don mais mɔgɔ damani de taara wula in na ka se ka mɔgɔw hakili jigi ziyara yɛrɛ nafa la ka mɔgɔw hakili jigi lahara la. Muso ye hɛrɛmɔgɔ de hɛrɛ bɛ bɔ ale la hɛrɛ bɛ segin muso de la ni Ala ka jɛn. Muso kelen ka lafaamu ka mɔgɔ bilasira ka mɔgɔw waju ni Ala ka jɛn ye o ye du de wajule o ye sigida de wajule o ye jamana de wajule ni Ala ka jɛn. O la hakila min y'anw bila ka musow bila ka wajuli kɛ nin waati na n'i ye muso ka ɲɛnamaya jateminɛ tariku tɛmɛnenw na i b'a sɔrɔ o kɛra kɔfɛ fɛn ye fɛn bɛɛ la. Ala sɔnna fɔ Alakiraba Mamadu nanen de ye musow yɛrɛ ka hakɛ sigi u ma. Wa Ala sɔnna fana Seyidi Sherif Usman Madani Haidara min y'a sen da Alakira sendannɔ na a fana ye musow ka hakɛ segi u ma. Ale ye musow jɔyɔrɔ a y'o fɔ an ye diinɛ kɔnɔ. O kuma na an ye hakila min y'an bila la o de ye an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara an y'a ye k'a fɔ a mɔgɔ donnen don musow la. Musola kɔgɔli kɔni Mali dama tɛ a fɔlɔ la a bɛ yɔrɔ bɛɛ bi sabu ka d'a kan Burukinabew y'a kɛ Ivoiriyɛnw y'a kɛ Mali y'a kɛ ani ansar bi jamana caman kɔnɔ o y'a kɛ. Jani ka kuma galamani tɛngu musoba ninnu na lajɛrɛ in baaraw bɛɛ daminɛna ni alikuranɛ sanuman kalanni de ye ka se Uduhu National ɲɛmaaba ma ni o ye Alpha Diallo ye ale ka bisimilalikanw ani Fédération Ansardine International ɲɛmayaso ka dantigɛlikanw ka jama bisimila. Ni musoba 6 ninnu bɔra section 3 de kɔnɔ ni o ye Kita section Banamba ani Bamako min u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye dakun dɔ ta ni ka laseli kɛ o kan. An ka karamɔgɔkɛ an b'a fɔ k'a barikada karamɔgɔkɛ min i n'a bɛ se ka jɔ tɔgɔ la a tɔgɔ bɛ se ka kɛ Usmane i fana tɔgɔ ye Usmane a fa ye Madani i fana fa bɛ se ka tɔgɔ bɛ se ka kɛ Madani a ba tɔgɔ ye Basan i fana ba tɔgɔ bɛ se ka kɛ Basan ye mais ani mɔgɔw tɛ jɛ tɔgɔ mun na o de ye ba ye an ɲɛnɛmabaga ye. Ala ko a ka bɔ a ka sekɔrɔ talen don ko ni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ Ala ko a ka bɔ a ka sekɔrɔ talen don ko yaa aw mɔgɔ k'aw sira an ma ɲɛ k'a ka dɔn ko yɛrɛyɛrɛli sanga k'o ye fɛnba ye dɛ k'o ye don de i bɛna mɔgɔ ye sindi ba bɛɛ bɛ ɲinɛ a ka sindi den k'o don na yen nɔ ko wa ko n'a sɔrɔ fɛn o fɛn n'o yɛrɛ garizigɛtigi don o b'a kɔnɔ fili o don na ye k'o don na ye k'i bɛna hadamadenw ye k'i n'a fɔ k'u sulen don ko ayi k'u ma su dɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ k'u ma ka ɲangata k'o de ka jugu aw yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ bani wagati mun na denba bɛ ɲinɛ a den kɔ yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ a gɛlɛyara dɛ a ye sira don ɲɛ don min na fa b'a bolo bɔ a den na k'a da dugu jukɔrɔ a ye sira don ɲɛ don min na i cɛ b'a bolo bɔ i la k'i ta yen dugu jukɔrɔ a ye sira don min na i balimaw i sigiɲɔgɔnw i sindiw u bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan t'i da dugu in jukɔrɔla la. Nin kɛnɛ in bonya n'a karama bɛɛ tun bɛ an fana karamɔgɔ bolo Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ni hakilina in kɔkɔrɔmadonbaga ye ale yɛrɛ de ye kabini bi tɛ a ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ cogo min na musolakaw ka dɔntaw bɛ se ka bonya Mustafa ka diinɛ sankɔrɔtali sira kan ni ka sankɔrɔta di a ma yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman o ni foli ka kan Seyidi Sherif Usman Madani Haidara kelen ka kuma galamani ta a ye ni musoba ninnu ka nin baara kelen tare kosɛbɛ ni ka wulikajɔw laɲini u fɛ cogo min na laɲiniw ka se ka sabati. Nin kɛnɛ kelen kan Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ye a yira ka kumaw kɔnɔna na ko ni ɲɔgɔndan in jaabiw mana bɔ muso 4 fɔlɔ minnu ni olu kɛra garisigɛbatigiw ye ko a na bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin olu ma o lajalifɛnw na sefa wari bɛ o la ka se hiji tagani ka segin biye ma. Farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw bɛ lase Kafunɛ Bacili fɛ.
Lagine Konakiri jamana kono nisongoya waleya dɔ bolodara nisongoya jirabagaw fɛ min sen fɛ polisilakaw donna u tula ni k'u yɛrɛkɛ ko in yɛrɛ kɛra Lagine faaba la Konakiri ka bɛn ni ntɛnɛndon novamburu kalo tile 4 ye nisongoya jira tɛmɛnenw sen fɛ maa minnu ni olu ni benna olu sɛnsɛntɔ ka bɔ sumarayɔrɔ dafɛ hôpital Simon Guinée morgue kɔnɔ ni ka taa u bilasira u dayɔrɔ labanw na Bambeto kaburu don na nisongoyakɛlaw benna u ka nisongoya jiraw la kokura faaba la Konakiri dugu kɔnɔ min sen fɛ walasa ka se ka kɛ basigi karamɔgɔ ye polisilakaw donna u tula u karila ɲɔgɔn na kosɛbɛ min sen fɛ nisongoya taama jirabaga nunu mɔgɔ 2 bɔnɛna u niw na nisongoya jira min sen fɛ ni nisongoya jirabagaw ani polisilakaw karila ɲɔgɔn na n'a bolodara ka bɛn ntɛnɛndon novamburu kalo tile 4 ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nisongoya taama wɛrɛw minnu ni olu kun bolodara nisongoya jirabaga nunu fɛ Lagine Konakiri kɔnɔ ka bɛn ni octobre kalo tile 14 a n'a tile 16 tɛmɛnen ye o maa fatulenw suturatɔ de dɔwɛrɛ bolodara kokura mɔgɔ 2 bɔnɛna u niw na maa 1 jogina kosɛbɛ nga fanga sinamatɔnw kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa minnu jogina nisongoya jira in sen fɛ k'a sababu kɛ polisilakaw ka suruli ye jama kan k'a bɛ taa se maa 6 bɔ ɲɔgɔngo la Lagine Konakiri jamana minisiri min ni o ka baaraw bi ɲɛsin lakana ani jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw kɔlɔsili ma gouvernement jamakulu tɔgɔ la ale ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa fatulen ninnu ma ka sanga ni nisongoya jira in ye minisiri tilala ka yamaruya di sɛgɛsɛgɛli baaraw ka se ka nun don walasa ka se ka banbagatɔ ninnu sacogow tiɲɛ dangɛnɛmaya ka labana ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin Lagine Konakiri jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma cɛman fara musoman kan sifinakaw ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye kumana mina nisongoya jirabaga ninnu bɛ ben u ka nisongoya jiraw la hôpital Simon Guinéen da la maa fatulen ninnu su sɛnsɛnni daminɛna hɛrɛ ani bonya kɔnɔ nka kumana mina sɛnsɛnli bi ka na kɛ ni fure ninnu ye walasa ka t'u bisimila u dayɔrɔ labanw na Bambeto kaburu don na u selen kɔfɛ rond-point de la Bambeto o kumana nisongoya taamakɛla ninnu dusu sɔrɔla ka minɛ ka tiɲɛ n'u benna u ka muɲugumaɲaga waleyaw la u masurunyalen yɛrɛ kɔfɛ Bambeto misiri la o kuma digidigiw ni gabakurun kɛruw ani kulekulew dabɔra o yɔrɔ kelen in na bɛɛ ani polisilakaw k'u shuru nisongoya taamakɛla ninnu kan a si ma kɔrɔya si ye gazi jugu kɛruw ka shuru jama kan sifinaka nisongoya taamakɛla ninnu fana benna ka gɔngɔrɔn kɛruw dabɔ a ma ɲa min kɔ a kɛr'o ye maa 2 nin tora ni ka labana ka maa caman wɛrɛw jogi minnu cɛra garagara la ni k'u kunda n'u ye lapitaniso kan Croix-Rouge baarakɛlaw fɛ Côte d'Ivoire jamana kono Côte d'Ivoire jamana wasablo ma ɲɛma kɔrɔ Guillaume Soro ale min fana kɛlen do k'i kanbɔ ka sanga ni jamana ɲɛma sigi kalata nata ye walasa ka se ka kɛ jamana ɲɛma ye baara camanw de bolodalen do a bolo minnu bɛ tali kɛ yafaɲɔgɔnma ani bɛn ni kelenɲɔgɔnya ɲinini ye bɛn ni kelenɲɔgɔnya ani yafaɲɔgɔnma sira latagamali baara bolodalen min bɛ Guillaume Soro bolo a bɛ ɲɛsin Charles Blé Goudé ma Guillaume Soro y'a jira k'a fɔ ko a bɛ na t'i ɲɛda Charles Blé Goudé kan ka yafadeli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a ye min min bɔ a sonkun na a ko a bɛ taa ɲɛda a tɔɲɔgɔnkɛ in kan walasa u ka se ka segin ɲɔgɔn ma Guillaume Soro ani Charles Blé Goudé min ni u ye tɔɔrɔ juguw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko a nata bɔɲɛ kɛ ka ɲɛsin o ma a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye a ye bi kɔnɔ nin baara in bolodali la ko yafadeli ani yafa ɲini de kuma selen ni Côte d'Ivoire jamana minisiri ɲɛma kɔrɔ ani wasabulon ma ɲɛma kɔrɔ Guillaume Soro a ye nin kunnafoni in kɛ gafe de ye gafe sɛbɛnni a ye min bila kunnafoni sɔrɔsɔrɔ kura réseau dɔ sanfɛ ko Twitter a ka nin dantigɛli in kɛra ka bɛn dɔgɔkun tɛmɛnen ban waatiw ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana minisiri ɲɛma kɔrɔ ani wasabulon ma ɲɛma kɔrɔ Guillaume Soro a ka bataki in sera Charles Blé Goudé ma ka tɛmɛ ni Côte d'Ivoire jamana minisiri kɔrɔ ka sira ye min kun ka caw bɛ ɲɛsin kunnafoni ko ma Afisiatu Bamba Lamine o min y'a ka fanga ɲinintɔ maa ye o de kɛra ciden ye ka Guillaume Soro ka ci lase Charles Blé Goudé ma a dagayɔrɔ la hayi bataki in kuma ɲɔgɔnya o bɛ tali kɛ kɔrɔfɔ camanw kan walasa bɛn ni kelenɲɔgɔnya ni yafa ɲini o ka se ka sabati ha k'a ja Côte d'Ivoire jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko walasa o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati k'a laɲinina Charles Blé Goudé fɛ a ka segin a faso la bawo ko maa ka ɲi i sugu de la
Nigeria jamana kono Nigeria jamana ma ɲɛmaw kun kɛlen do ka baara mun boloda ka ɲɛsin jamanaw ma u ni jamana minnu bi dancɛ bɔ ni u kun kɛlen do k'o dancɛw bɛɛ lajɛlen karagafɛdaw suwa frontiɛrw kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a nɔyira sanni feere taga seginw nasira fɛ Benin ni Niger cɛ o datuguni ko be kalo caman bɔ bi wa Niger jamana ma ɲɛmaw kɔni b'u kan kan bawo fɛn minnu be tali kɛ u ka bɛnkanw kan frontiɛri ninnu suwaliko kun kan k'o be to senna dɔgɔkun caman wɛrɛw kɔnɔ bi kɔfɛ Nigeria jamana douane ka babu sentigi ka fɔ la ko dancɛ ninnu sɔgɔlen bi to fo ka taa bila janvier kalo tile 31 na san 2020 nata kɔnɔ hakili jiginna Nigeria jamana ma ɲɛmaw kun ye bɛnkan min sigi sen kan ka ɲɛsin u sigiɲɔgɔn jamanaw ma u ni minnu be dancɛ bɔ walasa ka se ka o dancɛw bɛɛ lajɛlen da sɔgɔ k'o kɛ nisɔngoya jiracogo ye ka ɲɛsin u sigiɲɔgɔn jamanaw ka douanew kɛcogo ma n'u kun sigara u sigiɲɔgɔn jamanaw dancɛw la k'a fɔ baaraw ti ka k'a kɛcogo ɲɛnama ɲɛma wa ni sariya ti ka taa sira kelen fɛ o baaraw kun nun dora kabiri ni u ti kalo tɛmɛni wa frontière ninnu datugunen bi to senna a kɛra sababu ye ka fiɲɛ camanw don tani ka seginw na jagoko binakun kan i n'a fɔ komi bagankow kɛrɛnkɛrɛnneyala sɛ malo donfiniw mobiliko o n'a ɲɔgɔnnaw caman Nigeria sigiɲɔgɔn jamana caman de karagafɛdaw suwalen do nin baara bolodali in senfɛ min hakilina bɔra Nigeria jamana ma ɲɛmaw la i n'a fɔ komi Benin jamana cɛɲɔgɔnyaw sinsinnen do kosɛbɛ ni tajiko ye wa karagafɛdaw suwaliko kasara n'a kɔlɔlɔ bi ka jigin Niger fana kan o min fana sen bɛ karagafɛda suwa in na ani jamana wɛrɛw. Congo RDC jamana kɔnɔ Ebola banakisɛ kɛlɛliko kadara kɔnɔna na manganiya jugutigiw ye wulikajɔ caman boloda wulikajɔ minnu ni a bɛ taa se fo wulikajɔ 300 bɔɲɔgɔnko ma minnu kɛra sababu ye ka nin caman bɔn ani ka nin caman fana jogi mawla maa minnu ni olu bilalen do kɛnɛyako binakun kan Ebola banakisɛ kɛlɛliko kun kan Congo RDC jamana kɔnɔ ka taa ni a tilebiyanfan ye o kunnafoniya in dara Congo RDC jamana kɛnɛyako ma ɲɛmaw fɛ ka bɛn ni ntɛnɛndon ye wulikajɔ ninnu senfɛ maa 6 olu de bɔnɛna u niw na ka labana ka maa 70 hakɛw jogin kosɛbɛ kabiri ni san 2000 ani san 19 janvier kalo tile fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw kun da jirala o ko kun kan min y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ min taara ka ɲɛsin Ebola banakisɛ furakɛbagaw ma walasa ka se ka banakisɛ in si latunu k'o bolodako 300 de kɛra ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ani Ebola banakisɛ tɔw yɛrɛ ma. États-Unis jamana ma ɲɛmaw ye kunnafoni da ka bɛn ntɛnɛndon ma diɲɛ selegenani tɔnba Nations Unies yɔrɔ k'a fɔ k'u kun kɛlen do ka sariya min bɛnkan sigi k'u bi ni fori ka bɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kunkanko lahalayaw la u ye o bɛnkan dangɛnɛmaya kunnafoni in foroba dara États-Unis jamana ma ɲɛmaw fɛ accord de Paris sur le climat bɛnkan k'olu tɛna ye a baara kɔnɔ tugun kabiri ni san 2000 ani san 17 États-Unis jamana ka bɔli kuma kun bɛ senna nga a gafe labilali ko o kun tɛ se ka teliya ka tɛmɛ nin waati kan bɛnkan kun ye waati min sigi sen kan accord de Paris sur le climat kun kan tɔnden jamanaw ka bɔli lahalaya la o kun tɛ se ka dangɛnɛmaya fo k'a sɔrɔ bɛnkan in ye san 3 sɔrɔ ɲɛnɛmaya la États-Unis jamana ɲɛma Donald Trump kɔni ye kunnafoni da k'a fɔ ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kunbɛli baara bolodalen min bɛ don ba la walasa ka se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kunbɛn gazi jugu ni sisi jugu minnu bɛ fiyɛ ka yɛlɛ an ka kabanɔgɔw la ka se ka fɛɛrɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen na min bɛ kɛ sababu ye dugukolo kalayali ka kunbɛn hali n'o y'a sɔrɔ baara bolodalen in nafa ti ban fɔ la nka États-Unis jamana kɔni ye dan sigi a ka tɔndenya la ka ɲɛsin o baara bolodalen in ma. O fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamayaso fɛ ka lasaw ma ka kɛ ni nin kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ aw ni Mahamadu Ben Sherif Sumano aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn.